anga makarbaw ya kwanye dina damne tuma awa dugu caman be no ala yu halaki u halakira muna longe de tunjara eno fo mo yina na sobe ko fo mo yina ala koko otma namba tanga jamani todma min bala o katwala anga tanyere la de anga se anfali segola nama tanyere la nama tanfali segola ni muso ye wali cewu loje ka ni cewu ko ni cewu ni na muso ka wali muso loje a otma longe na barika sanga jamani kan puru na nagasi tu na nagasi den kolo na wolo otma jamani be sike ko dum ala man kisiroma akan ka don anga tonyo de mawo ma ni tisi far segola ideti nugula ni tisi nugula ikan ka tifuri minke ikan ka bara minke ikan ka bulu minke be sala ni de serebe munke ibe tabalita ibe fo balifo otma ikiran kalun tigilai sonjugo fa be no abebi sorela otma anga se anyere la antu be prajo ka marakono anga hadamare ya chama be no anga tira chama be no ni anga folom otun tugule mbala anga binni anyabla maran koso o anga tego made anga folom otun te lay dutnya no to nyek mami foka fo ku kanye ni be sadu be tu kanga ni tunye kalfa duma ubseka sora ubseka dese ubseka kalfa ma abada ni tunye hudame ukama gola nu tuganka konga trima ubani ni ala fa ala magoka suma sanu ka deseka ukala idutime tie viva na dondo la ko tie viva